hak sura Mamadou ini kër maka jala asoko Kondron leo aniche sana leo aniche dozo aniche idan sogo anko doso soche an kungoche ankara ngolagaw awdan sogo awnita awni goni awni sisi ame malikono ani malikoka ame fulige ka tabala jelela amunu bi kan lajen watina jian seligani fana nabi kan lagen watina amba aw fu ka fo awdan sogo awni ko awjodo ka swadel ke janika doso ka jirkoro baro kene oka kadaka ni kene de ka bi dosa kuna funi chama soro mi ni o togoda dosa kuna funu ye ani anga jamana yere masri ni o yaka seko na ka dongo ni kene de ka abna chama famu o kene ka o kama yana nga bara nundo ambe alame bawla dunya ka fo bara u bela jelela ko silim do an yere fe no anga nyama Kasim Traoré anga nyama kuna funi gere tigi ama nyini alame badne an kanu bana fleba bela jele fe au ka fara an ga ka doke anga nyama ni Kasim Traoré aleke me ka bara bela jelela koloshi naga o karbajuru bamane do wala sa James ka nyi chukumina ananga fota u ka seko famu chukumino o bara u matra fale do ke ba jalo bulu flage amba fay ko addan so doso ka furba kene kan bi klega ina aywa ni amore ama sense doso adamna ni bunye abi kunche ni bunye nga anyedo mbali aywa odebe ko sembla nyesenya o kama ante jigi mala benika family chukonga kodo kuma sira ke ba jamana ngono mauka kuma ni mauma kuma ko doma o mari maku adomalu unaku sagoyi ode kama nga jamana fenchama yelemana munun ta don ulu kuma na ka ku haklinaye ka soro ulu haklinayi ani ko yere kechugo chiute ni ma biseka fo ni ntola anta fo flila de nga chiede te kadaka ma biseke kodo don nga bi fla fo afoko na kekoro au nga ma iti komindo ni blarala ni ya ake kaki haklinaye abe fiana de ka foko karsa chena ima flisanga atike ni njoro okuma amado ka fo dosa bi
be itafo be itake be dusa ke bla amina ngono minami ni abe be e ma chukumina e bi daire me sorala chukumina jamana ngono bi we dusa bla mina bela jele kono anyoro foka fonga kuma timino nango duso ka dusa kra shedeni dala sugui abe bela jele danga achie abna do janinga duso ba baru keneka o kama bi ame fulike kata anga dugutigula no yanga ladala tiguye anga dugutigu ame fulike katu bela jele la mali corona klibi kinkeni bani ame fulike katu la kanga kintigu fu ka fulike kata anga yiramara ka funyema ula no merwe ka fulidi katu bela jele mali corona klibi kinkeni bani na ame fulike katu bela jele la kanga sous-préfet fu préfet fu kata si anga gouverneur ma ani krenkrenyala anga ministre so anyema ame fulike katu bela jele la fu kata sanga jamana maraba jekulu kanyama ma aywa ni oye anga jamana nyama ere general Assimi Goïta ame fuli dama ka fulike kata aywa anga jamana dine tiglama bela jele la kadaka duso yani bela jele be kun ibo do mu fe ke ba iba ka foko jamana dugu bela jele sikra duso fe nga duso ma mage duso ma nyangata bi maka duso ma kodu taka ma sigere nga duso ti joro nyinai duso furuba dugu sigi ka bo dugu la ka di mau ka ku segwe ibe dine mina ni nana nga hadma de abse ga nyonda duso ka manganti duso fe o bayira ka foko duso ya kodo ani haklimaya baradi o kama ame fulike kata anga duso la mali corona klibi kinkeni banina amba fu bela jele ku daso uniko na fulike anga duso la kanga dine nyemo fu isa dine ma ordine tontiku ali mamunu ti dine shila jele la amba fu bela jele nyana ku daso uniko duso ka jirikoro baro keneka jani ka duso ba baro keneka o kuma ame fulike katu bela jele la ka fulike kata anga jamana de munu be jamana koka ni ulubi kana je ka do ka fo ame ulu dambe barad laya ita soro duso kakadi doye aywa afoba jugu ya foka ngebo otigla mala ka bla minen bela jele kono okma ekana tayoro la blede eta me nyedo ya 600 dozo ga janinga dozo ga jiri koro baro keba an yere tamara dozo ko ngoro ka so do fa ankini mulo fe ka do fa mambulo fe okma dozo ya kuma foli an fe bi aywa absiga kami fili ngame mi fo to nyado ati kominde ka dakanti fui invite ka fraka ngame mi fo ye dozo ba tayoro la ko doso de mun ngara doso dabarani dugubala papila ulu kote de nga doso ya nyini mbaw na nyedo mbaw na kebaw ni ulu nyini ngalu na foko chena ay mi fo ananga finangenia ananga kalandenia ay mi fo ama dla anyata doso baw de da kokma oy ni choro ama fo ankar ngola ga bala jele ku daso uniko ka fulike katanga murini kalawla kanga jinatigu fu kanga komatigu fu ka fulike katanga somawla nimbare keba bala jele be fo en fait jani ka doso ka jirikor baro keneka nga akeba jume ngodo munu ba ke chieka munu ya kala ka nyedo no bi ka lama trafa bi ka ke jige jamana ye ame olu de fo nga munu ndaye ko nena ndahir menyini moni gwera nela na do na forgo blente ka do ngana ka ndahir menyini ekote na ye chewfu eti foya me na fo ka foko ale koningo ai tunga madia alela chike madia la bagamara majala ala yere funa ye faba ta ka bamako magge o ka sodo ta ka jigo kono ninga mawbulu naflo bela jele kasara kay doni mbay kasro ala bado kontrol sanene bado ama atesika ko ba yere ka jango ka ko bo jamana ka jango mawere o kuma nay don ma fu ni ngenenga e ka tiga ka fuke kote ka daka e dar me nyina nae nga eti ko do o kuma ma don ma fu a chemaw mun bi seka kugo jamana inka ambe fulike ka tu bela jele la ku daso ni ko dusu ka jiro ko baro keneka ka kaka fu duso bela jele ku daile nembe anga ni jamngai daile nembe bela jele nigira dosoi kafu dosa doni akuma a foli a masala kadi anga dale ndo bela dele imana ke somay kafu ke sikembe somaya ka anti ma publicité de kafu mena sigi kafu ko nebse ka aywa minin frake minin ke ay anti welola ami wele de faso chira ka doni ma to akono okuma doni joro jumem kanga labara bi wala sa malika ke malido untai doni ma joro kanga ke muye faso kola yala o joro farawa no ma fa munya ke o masika fa mun kanga ke wala sa o joro ka se ka fa kuma ti ninko ni kon min jabi kon bi bolo jani ga doso ka furba kene dalile do iye okuma ima ke chesaw ima ke musoyo ikira jinatikiyo ikira komotikiyo ikira dosoyo ikira moriyo ni dayel mbebela jele ka fo ansike mbode la ka jamana jo anga kuma so adabo me jamana jo de ka okuma ka jamana be joni fere seko ni dongo nasira fe min kalfara ne re fonana wala sanga seka chesiri seko ni dongo nasira fe
doso ni sekoni dongo kebaw bise ku joro fa cogo di faso kola mun kelebe ku dese ka faso yi deme yala usara ka deme wa munu ma se ka deme munye olu bali mun kan ka ke walasa jamana mi se ka deme aka sekona ka dongo fe cogo mina aywa na bala jeleke ka foko bi jara karamo do de ima mobili dagabana babulu ima bi etaji kono aka doninge me ka mago nyaye nga ka jamana cira sira ka munge ku de bi ni yorola anga ku laje kunu donba kelen kuma jamana bo a kelen kuma dugu bo a kelen kuma ayre bo nga bi aka cha bana shi be ko ne furgotigi nga jamana be nyina ka to sina ko jila sare kuma nga laje be ka joro fa malikoroni wala sam malikoron bi se ka sege aka sekuna ka dongo abse ka sege o mina ko chugo mina o kuma o sekuna dongo anga jamana nyama ale ude ye kafu ku mali boro ni ya don iti kulonge mali la ngani mali yere fana ya boro don abora mina makani disi bugo kafu ni fly nye bamanay nye aywa suragay ay yoro jime fula yoro jime bamana yoro jime suraga ibora mi ika tabiya kunye muye jamana yi magobe ode labi parce que ni mai ka tabiya don fendama do be oti fi mako ikeba nga tabiya don balia ode keme ka ambela jele ke bi ambe jamana de ambe ban disi bugo ambe jamana de nga be de ambe jamana de ke nga dobi songo do ma doti soma ay pourtant dum be jamana de o kuma nga laje anga mboro do kanga tabiya do ulu mi ngera sobi kanga siku nga dongo mun ngera sobi ka sigi jia an yere kumbulu anga jia sigi jambulu anga jamana sigi jambulu ka kaka anga jamana lakana kunu o kuma nga na nyino o siku na dongo ko o kebaw anyuma ame fulike ka tu bela delela ku danso uniko bitai antna bla ta grendala wi kuna foni chaman bay an fe bi kadaka ma chaman sobina sisa be bina ki kofle yere la keba me dusu kono fofo ka fulike ka tanga dusu ba munun tese ka ta kongro ble uni dusu ya sabu sigle do ma do ba fuko mali doni tunna ko tuma bi ke chugudi ko nga doni ba mason ka di keba nege ukara juru min kala ye kuna fondi min kala itse ka buli mako ka ta dama ko nangi ke journaliste ma de ba don ka fo journaliste na fa be ne mbem buli meta nyini atiki bula kanga nyini min bulu o nga ni mata nyini a to jara itse ka barake akasura doni tila karmoge fo iteni malo che lage na balya banga jamana ngo bebita ma chama ma fo na ko normalement ko kunu ko ni doni ngala nunu kumbe ukume jamana keto bi jamana keta comme o donu bela dire blara mi ayo luke nyundo fe ku ke krefe de oluti fleble bebula sanontiki ko jien gri ndu e biligambule ni ma chimbe jo ka sababu ke bi buli ki jigi seme fendo de la ga jiga teble ma shi mankene ma shi tati tai bebi ki tamay hakli flaflana mbi sincero la wanti sincero la matado akuma munana ni mbela jeli ayam banga koroluna atigu taru da akuma sisa unda tobeto miesa am takabru de jura ni ani sumi nyaile ndobe na ona nyaile anyi kanga do jabi note akobi gilabi de o mo go be doni muna atigi chamantari da ku to sigi dawla wati na mashimu jate ko karsa wakati do renye do so yako koy o ye ko tum gan tabe ko de kono est-ce que fabi ma balo jien bisa mo go sera sugo falaw ma dozo e che kunu che dozoi so che ni ko che dozoi o be fo kadi mami o be fo o mani mami klolo be fo dozo so che ni ko che chowe sera ngata rom na kliga fe dozo gade bi daye sufe akle okuma o kama ne ba fo ma chama ko dozo ko sugo fati che ai kamoge sugoti suro sufro kuna so fa che adoy awo ci atik teme sugo fa yere ka ima ke doni ma faso adonga fo doni chien folo e duzo ay bloku bi sega ke fe bela de langa duzo ya obi bo gero ay wo chien duzo ya ali bloku ga do kono dimi bana do nyedimi bana tere nyedimi bana do kono dimi bana te fiu okuma duzo go be ta nyini kuro kana ka bo gero bebay ani mami bisigini ni fura ninga ni mbike ni kumfe ko hali no make uyisa itna utigila masoro ka fanya na ko ekunya futa maketa de hali ni ya fai auti nyonya ble kuma nga laje anga ko fle anga jamana donina ame adonga fo anga jamana kuntigi ako bafani muganduru
ango ke anga yere don sain anga seko nanga dongo san anga dambe san anga ke wi wori kama anga sigida yoro chaman be wolu ni ukala dala ko lawlili damnana du sokobi ula jina sombi ula aywa dangu sombi ula una nyona chaman werew femunun kun filila abankli jigi chega dong lakeba ko korole flag en ngenge ko korole filla kuraw masoro bi bebi danguna de dozo ma bor dozo bora koy alaka ninge koy dozo e tatsma chama fa soforo kuna bi okma ma ya dosa ko chefin ngolo dona no nafa dobula minti kuma ba foye minti sogo duniye minti jisma mie olu de be je furmuso no wolo de ngo katay dakngoro sa jugu chela jina jugu chela gote jugu chela kaguro jugu la tama okma ni mami ngo ko doso ti che ne ba fi ma doso donde yerana doso ko ngoro dogngeli ibado ka foko ja so chene ngo cheti klenye ngani chebi ngoro abiso afolo e dozoi okma me so chene ngo chewa mu fu doso ka nyaga uyerela no ka finngolo ni doso ka nyaga uyerela no ka sentaya no ka dese bato e nga ngono jiri ga bonin tomono e ni pana kuna kulosimugo be to ala ha dozo fentu bolo de nga joma tike dozo la de parce que absega yerebo absega ma werebo okma ma fa ankara ngola gawiye ku danso uniko unita unigoni okma anga dozo ba mununti betesega takoro ame folike katura unuka dozo muso kunu ulukumbe do tobi do jila ngabi ubeka diga wusu de do ko no wati maka jam wati do e kasuru wati do utuka chekolo nyai nga koroka na mandi ama funyana ku danso uniko uyu kakmake ma dai kakmai koy okma mi folikula anga jamana nyawa keleme ka o kofle bara mi broda no e bafani muganduru ka ke segoni dongo sai ama nyini ma fana fe ami segaka ukana ke ka foko anga segoni dongo ka ke dunu fo bala fo o damai wala antara yi duni bake ko injera koy adabala me mingama we ka boro don okma ni boro na taro ko ni onasido okma nga laje anga nkofle ula ka tariku nyefo ka doso ya tariku nyefo aka nyefo ba ufe doso yere ka bado okuina ka tongo kele dabla uka doso ya kuma nyefoli keleke uka seka don joni e doso yi abiso muma atiso muma uka nyedo no kera tanga minta me ka be muchila uka ko uluye doso yi o tanga be da doso uka padaka mawe muchila ni doso bela deleke kele kasoro uka janyo na kosobe ngani mbe nyedo mbaliye mun kanga nyafo uluyo mako mun ta nyedo uluyo kuma ta ka jemina nai ka dusa treti ka ke fe bela jelebi okuma ulude no ka fingolo ulude no ka sedon mana kuye we dusa ke sitiki kuyi bisoro ka ta jama be giru no fesa parce que daire me bobulu biseka kuma ba ufo ka dag duso ka reti songa kuma parce que ori kama ma foko dusa sorasia c'est la grande miette wallahi duso ka ti songa kuma ni mambe kuma do tikuma ibi senda dusoke senga alebe minge obale kono nga dusoke tikuma kuma no mo fagaya okuma ma foka fo o bara mundam na le fleni oye ka siganga seko nga dongo ka ama foka fo alako o bara nke nyata bara bay wa katlaka yira mo la fana uku chesiri bara nke li fekanye ukana ke kono wara fara wala inyo soro agara dunu foni bala fo uka fenfo minabise ka soro mina uka ko to utiku bulu ka nyefo ay dusa nyeni ka nyefo maleon ka don ko duso ya ka seko ni dongo ye munye kunu duso ka ye munke jamana yin kono tariku kono la duso ye bara jumenke parce que ni e ma chama bane duso la ko nyado mbalu ya nyefo de duso ka ko ti ko ati sile uba abin tinge ay duso ke ka koti ulula de duso ba ka sunga ba ka silike nga duso ay tia doy okuma nga laje anga kofla nyirela anga kofla nga tarkula anga kofle anga sekone anga dongola kuna funi chama me amulo bi no dugu dowe uluka doso ka aywa baraw amena ndado ola munun bulu dalido ani ayre funa mena tama berita katan sina yala doni ka daka nyo foka fongo doso anyini roti duba kon lay bamako yi ayeta kata nyini waro muye ake sanke me uni sambisigu nu siglemu ka deme ulabi uni sugo fa gindo uni jamana jog gindo musa kle kumenu kera chugodi
murbo kile dozo ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛra cogo di an bɛ ta ka t'o baro kɛ ni dozow ye ko masiri jumɛnw kun bɛ k'a kɔnɔ munna o masiriw tɛ ka kɛ bi o dɔnniw taara min o cɛdumanw taara min o min kun bɛ maaw ɲɛnafin bɔ o kuma an bɛ ta ka taa dozow baro n'a y'aw teri kɛ ni jamukan in ye aw fɔ mana fɛn caman ma mali seko n'a dɔnko ko la a bɛ n'o sɔrɔ nin kɛnɛ in kan o kuma an bɛ taa keba fan fɛ ka sɔrɔ ka segin ka na ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna ko minnu bolo dalen don nin waati laban ninnu kɔnɔna la an b'a fɔ ya aw dansɔgɔ aw ni ko aw to sɔgɔlɛ jani ka dosow ka gɛlɛkan jirikɔrɔ baro kɛnɛ kan keba an k'a lajɛ k'a ɲɛmadaw fɛ dɔɔni nin bɛ kun ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana n'i y'a ye surtout an bɛ ka an ɲɛsin togodaw la o ye ka jira k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a ta k'a lajɛ a seko n'a dɔnko dan tɛ faba ye surtout n'i b'a ko kɛbaw a matarafabaw duguba kɛra dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye komi n y'a fɔ cogo min na a bɛɛ sigi kun t'o ye sa nka cikɛ ma goya min na o n'a boli ka furuko tigɛ k'i kunda yanga k'o tiɲɛ bɛɛ t'i fɔ n'o tɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi ni maa min ma fɛn min kala yanni bani kɔnɔ o ka kasi labɛn o sabati ka taa so
ni i nana kɛ ayiwa k'e sigilen bɛ dɔɔnin kan e yɛrɛ kungo ma se ka ɲɛbɔ n'i ko k'a fɔ i bɛ i dahirimɛ ɲini o la kunun a kun bɛ ɲɛ nka bi jamanadenw bɛ k'u yɛrɛ ɲini dɛ o tuma o tɛ min na ni banu kɔnɔ ka sera taa foro tigɛ i k'i dahirimɛ sɔrɔ o la tiɲɛ kan o bɛ maa nafa galo baara ti mɛn sen na i bɛ zamɛ du don dɔw la dɛ nka don dɔ bɛ na i yɛrɛ bɛ diɲɛ lajɛ i b'a fɔ i ye mun kɛ i diɲɛ na o tuma don dɔ kɔni na i n'a fɔ ko cɛnin ye nin kuma fɔ anw ye dɛ a ka jamukan kɔnɔna la o de bɛ jamana jɔ bɛɛ k'i ci kɛ min bɛ se mɔni na a ka mɔni kɛ o bɛ jamana yiriwa min bɛ se baganmara la baganmara kɛ min yɛrɛ ta ye kunnafoni di ye i wasa don kunnafoni gɛrɛgɛrɛ la walasa i ka jamanadenw bɔ kunnasiri la o tuma min ta ye ayiwa donsoya ye i ka donsoya kɛ ka kungo lahaliya dɔn ka jamana maraba minnu ni kungo olu ka mara kɔnɔ ka kungo lahaliya d'u ma n'u mago b'a la wa min yɛrɛ ta ye ayiwa cikɛ i ka ci kɛ ka wasa kosɛbɛ min ta ye ayiwa sɔmaya ye ni e bɛ se ka kungo de dilan e k'i wasa don i ka sɔmaya fɛ min yɛrɛ fana ta ye ayiwa moriya ye n'i bɛ se ka don kaliwa dilan tiɲɛ kan don kan nka kana fɔ bi ko fɛn bɛ sɔrɔ dɔɔni sira fɛ hali n'e ma fɛn kala i b'i balo ɲini a la ten a kun bɛ ɲɛ kunun maa kun bɛ tigɛ fɔ maa kunna ka maaw kasara k'u bolo nafolo dun kunun nka bi a tɛ an kun yɛrɛ jango ka taa di maa ma o tuma an k'a lajɛ bɛɛ ka to i ka minɛn kɔnɔ n'i kɛra donso ye i wasa don donsoya la ni e min tɛ se donsoya la a b'o donsow nɔfɛ i bɛ se min na i ka t'o kɛ min bɛ sɔmaya kɛ i wasa don sɔmaya fɛ a ka ɲi an ka jamana danbe dɔ don a ka seko n'a ka dɔnko dɔ don mun y'a kalan k'a ɲɛdɔn n'a bɛ se k'a kɛ a y'a to olu bolo minnu ni olu ma se ka ko wɛrɛ ɲɛ sɔrɔ dɛsɛ olu don a la k'u ka bɔ a la dɛ n'o tɛ u ma se u seyɔrɔ la fɔlɔ koyi u ka taa ci kɛ bani kɔnɔ kasi tɔ la don ji yɛrɛ ɲina ko samiya yɛrɛ k'a bɛ sɔn ka diya kosɛbɛ mun yɛrɛ fana ta ye mɔni ye i ka taa mɔni kɛ i ka kow to tigiw bolo jamana in de bɛ dilan nin cogo o tuma a fɔra ko bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ faso ko la nin n'a ɲɔgɔnna walew don an bɛ taa waliya komini kɔnɔna la ale donsoba mahamadi sisoko an bɛ foli d'a ma tanba feto mahamadi donsoba in a ye ko caman kɛ donsoya kɔnɔ an bɛna an sefa don nataw la ka ale masala a ye baara caman kɛ donsoya kɔnɔ ka kobilen caman ye donsoya kɔnɔ o kama kuma ma diya maaw da ni maaw b'u dayirimɛ ɲini u k'a ɲininka ko donsoya tɛ cɛya ye karamɔgɔkɛ isula de b'a taama cɛ si tɛ finibiledonnaw la min bɛ donso ɲɔnbɔ a tɛ yen o de kama n'an sera dangun na dangun bɛ to donsokɛ bolo ani maa si jate ye awɔ suba maa wuli u bɛ taa dangun na ɲagaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ye dangun ye sɔmɔw ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ ye dangun ye nka karamɔgɔkɛ donsokɛ mana se dangun na ka ban a fiɲɛ yɛrɛ dɔrɔn nin bɛɛ bɛ dangun to donsokɛ o tuma a ye fara cɛw la so cɛ ni kungo cɛw ni ko mahamadi sisoko tamafeto mahamadi ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin kalo ye tile 20 ni o ye mɛ kalo tile 20 ye san 2025 la ayiwa fɛn min ye donsoba ale kɔni ka ayiwa ni o ye ayiwa fɛn min ye donso ye donso fugutigɛ bɛ olu bolo a bɛ fɔ min ma kosi o bolodalen don olu bolo o bɛ kɛ mɛ kalo tile 20 san 2025 a bɛ kɛ jajiya o bɛ waleya yɛrɛmara kafo la bafula bɛ cercle fɛ o tuma mɛ kalo tile 20 san 2025 ayiwa fɛn min ye mahamadi sisoko ye tamafeto mahamadi an ka togodala donso wari de tɛ olu kunna olu tɛ dɔwɛrɛ dɔn donsoya kɔ awɔ u tɛ dɔwɛrɛ dɔn donsoya kɔ dɛ n'i ye juru fɔ olu ɲɛna ko bolo bila jifa la i y'a jɛ o de kama olu ko bɛɛ ni i bɛrɛma ɲɛnafin bɔla don olu ka simi fɔla fɛnkura sanbu danbele ale de bɛ olu ɲɛnafin bɔ a bɛ su bɛɛ lajɛlen kɛ fɔli la donsow se maa kɛ min ye sɔgɔmada fɛ a kɛra 200 ye o a kɛra 400 ye o o n'o d'a ma ani sugu a n'a ala mina n'o ye cɛ o ko b'a lada cogo la an ka togodaw la fɔlɔ dɛ anw fɛ yen kɔni ko b'a cogo la wari tɛ sɔrɔ anw fɛ yen kɛba n ko de kama maaw tɛ taa ye maa tɛ taa ye dɛ donsoya kɔni bɛ yen i ma donsoya kuma a ɲini i b'a sɔrɔ i b'a gindo ɲini i bɛ dɔ sɔrɔ a la nka n'a tɔ sera sanu ma sa o tɛ dugukolo jango ko dugukolo papiye a yɛrɛ tɛ suma anw fɛ yɛrɛ a tɛ feere yɛrɛ
olu tɛ dɔwɛrɛ dɔ dosa ni cikɛ kɔ tamafeto mahamadi ale ko k'a da waliyamara dosow bɛɛ lajɛlen kulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bafulabe cercle dosow k'a fɔ ko fɛn min ye mɛkalo tile 20 san 2025 la jajiya fɛn min ye ale bɛ waliya yɛrɛmara kafo fɛ u bɛna dosow bisimila fugutigɛ la fugutigɛ min ni o ye jajiya musa fofana ale ka fugutigɛ o bɛna kɛ ayiwa jajiya o bɛ waliya komini fɛ bafulabe cercle la o baara in kɔnɔna la o dosow kɔni n'ala sɔnna dosow bɛna bɔ komini fan caman fɛ k'u masiri ka taa ka da ka dosow b'u yɛrɛ balo nin kɛnɛ kan ayiwa fugutigɛ ni o ye dosow ka kɔnsi ye ayiwa o baaraw bɛ kɛ cogo min na laada la an ka sigidaw an ka cercle kɔnɔna la o y'a kɛ ko ye dosow yɛrɛ bɛ bɔ n'u ka cotisation ye ka nasɔngɔ a sogow u yɛrɛ b'a ɲini kungo kɔnɔ u natɔ la u ti marafɛn ti faga ye dosow bɛ don kungo kɔnɔ u tatɔla fana u ni dɛrɛmɛ 200 bɛ taa doso ani ɲɔ badan kelen o kuma ɲɔ u b'u yɛrɛ balo la tɔ mana to a bɛ di banbaatɔ kɔ ma ko k'a yɛrɛ dɛmɛ a ma kɛ sogo jara ye sa o ma sogo jara 50 tan sɔrɔ sa o ni duntaw kɔni bɔra la banbaatɔ ka denbaya a bɛ di o ma ɲɔ yɛrɛ fana ayiwa an sɔrɔ fana ni an tilela maaba la an ka mɔni hali sogoro tɛ k'o la kɛba n'o sɔrɔla ka min ka ban ka kɔnɔ fa o kuma tɔ bɛ to banbaatɔ bolo ye o kuma u b'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye u b'a yira k'a fɔ ko dosa tɛ fɛntigiya ye bololankolon damaw ka jɛ de don wa bololankolon damaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de ɲɔgɔn tɛ dɛmɛ si tɛ o kan o kuma o baaraw kan ka kɛ o kɛnɛ kan ni an sen sera ka yen sɔrɔ ka da kan ayiwa a tɛ taa musakako kɔ an dun ma dɛmɛba jɛkulu sɔrɔ fɔlɔ an ka jamukan na n'an tɛ n'an sen sera ka yen sɔrɔ an na se k'an cɛsiri ka jaw ta k'o di aw ma waati nataw la n'an bɔra waliya an bɛ taa usujɛnya mara la usujɛnya mara la masabelu janesi masabelu janesi ale bɛna kɛ ayiwa nin kalo in tile 24 san 2025 ale bɛna kɛ soroma dosoba ye soroma ale bɛ usujɛnya cercle fɛ ayiwa jakɔn masabelu janesi ale bɛna lasigi ka kɛ doso kuntigi ye jakɔn commune na soroma commune tɔgɔ la o kuma Modi Kante ale de ye kunnafoni d'a ma ni o bɛ wele ko contre Modi ale yɛrɛ ye tɔnden ye ayiwa soromangaw ka o tɔn kɔnɔna la o kuma o b'a yira k'a fɔ ko dosow soromani a lamini ayiwa olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛn min ye confrère de donso du Mali ayiwa olu bolofara maa dɔw na ye a kɛnɛ kan nin don tɔgɔ la in na o kuma o dosobasigi o ɲɛnajɛ kan ka kɛ karamɔgɔ Jurufɔ Sunkalo fɛ o kuma soromani a lamini ayiwa nin don kɔfɛle n'o y'an wele kɛba an n'an ka magaziw kuru ka taa ye a t'an bolo dagere la dɛ n'an welela yɔrɔ min na an bɛ taa yen nka jani an t'an yɛrɛ bonya maa ma sa nka an bɛ baara kɛ bonya ni karama kɔnɔ ci maa bila an ma yɔrɔ min na an bɛ y'o kɛnɛ kan ka taa o baara kɛ ka ɲɛ k'a kɛ wasa kɔnɔna la k'a kɛ kunkɔrɔta kɔnɔna la o kuma an ti boli ka taa an sen don ko la ten a jɛna o kuma n'an wulila o kɛnɛ kan an n'a ye o fana kɛnɛ kan o dosobasigi min mana bɔ a la diɲɛ n'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen dɔn kɛmɛnan bɔra ye fɛnkura samu danbele ale de filɛ si min fɔ la tan kuma ɲɛ b'a la ja la cogo min na ne yɛrɛ ni ale kan ka taama dɔ boloda nin kalo in tile 12 ka taa bila tile 16 la an bɛna taa yafili dabo sisogo ka jamana kɔnɔ an bɛna taa ye ka taa dosow baro kɛba olu si min ka di olu ye kosɛbɛ an ka maninkala ni kaso olu fɔlisɛnw de o kuma an bɛ taa dosow baro ye ka da kan an ye ci bila ka taa k'a fɔ fɛn min ye ayiwa Bamusa Jara n'a ka dosow Bamusa Jara Sisogo n'a ka dosow fɔrɔgɔtɔ olu bɛna taa masala nin kɛnɛ kan ka taa o masala ka sigi ka si min fɔ n'u ye ayiwa n'an ye kunnafoni wɛrɛw fana sɔrɔ an b'olu fana ta jani tɔgɔ la k'o fili ka na kɛba an ma walasa ka se ka sigida in bɔ dibi la ka da kan n'i y'a ta k'a lajɛ ayiwa kalo tile 12 an bɛ bɔ k'an kunda an bɛ taa karamɔgɔ Numuni Maga ale ye dosoba ye min ka dagɛ fa ale bi a bɛ taa 200 ni kɔ la maa dɔw n'a fɔ ko dagɛ fa 200 ni kɔ ko kuma ko ye mun se jamana ma an b'a fɔ a ye fɛn si jamana ma nandangolo tɛ se k'a fa o ayi n'i ma kɛ cɛ i tɛ se ka dagɛ kelen fa yɛrɛ jango ko 100 abada diɲɛ na o kuma a bɛ fɔ cɛ de bɛ sogo fa jango dagɛlama kuma b'a to o tɛ so kuma ye quoi o tɛ muso ɲagɔrɔ kuma ye o tɛ jama ɲini kuma ye cɛw cɛ dosokɛ bilayi cɛw cɛ dosokɛ dagɛ kelen n'i ma ɲɛɲini i t'a sɔrɔ o kuma o 300 nin kɔ o falen
o juru kan ka fɔ o ye o kuma an bɛ taa simi juru fɔ o ye n'an bɔra ye an bɛ an kunda buntun kan buntun fuseni ale ye buntun secteur dosoba ye cɛ in bɛ dosoya dɔn a b'a dɔn fo k'a dɔn nakari o kuma kɛba hali réseau de tɛ ninnu ka yɔrɔ la ninnu bɛ taa anw sɔrɔ pour que an ka ninnu sɔrɔ e b'u wele de ni u ye appel message ye u b'a dɔn ko jalo ye weleli kɛ o bɛ sɔrɔ ka taa réseau la k'an rappeler tuguni réseau tɛ nin yɔrɔ ninnu na ninnu ti dɔwɛrɛ dɔn koyi kungo dosoya o kuma o kɛnɛ kan n'an bɔra buntu an bɛ taa forokɔtɔ n'o ye chef de commune ye an bɛ taa ye doso kuntigi burankɛ yɛrɛ monsieur le maire Ablaye Sisoko ale yɛrɛ fana ye doso ye dɛ a yɛrɛ kun ne ma salon na sini k'a bɛ lɛ kelen diya peut-être na nin sen fɛ o lɛ ko fana o na se ka sinsin nin sen fɛ kɛ o kuma a ma kɛ cogo cogo la doso sogo kɔni ayi anw t'o matigɛ dɛ doso sogo faso n'a sɔrɔla kɛbɛ anw bɛ tɛmɛ n'a ye o kuma an b'a dɔn k'a fɔ Bamusa Jara ale de ye ɲɛɔrɔkɔtɔ dosoba ye an bɛna taa ka taa nin taama in kɛ ka taa ɲɛda u kan ka taa u masala ka t'u nisɔndiya dosoya nasiraw fɛ ani a terikɛ n'o ye jina faga Lamini ye ayiwa kɛba ni cɛnin ye dosoya dɔn kosɛbɛ an bɛna ka kumakan ta ka kumakan b'an bolo yan mais olu ye audio ye an bɛna ka jata kana yɛrɛ la kɛba jina donna nin ka wo kɔnɔ ka to dosoya sira fɛ kɛba o don n'a y'o masala bɔ don min na o ma nɔgɔya dɛ a taara ka taa n'a jɔ a yɔrɔ la o kuma o don kama ani dugu cɛ kun ye kilomètre 15 de nka miniti 2 kɔnɔna la a sera dugu kɔnɔ nka ni sabara ma se dugu kɔnɔ dɛ an k'o fɔ k'o fara kan awɔ a y'a ka sabara a ka tɔrɔsi min yɛlɛnna o sen fɛ k'a bɛ tɔrɔsi minɛ tɔrɔsi bɛɛ yɛlɛnna o kuma a y'o mana bɔ an ye o kɛra yɔrɔ min na ka taa najɔ o yɔrɔ la k'o yɔrɔ jira an na o kuma o b'a jira k'a fɔ ko dosoya tɔ bɛ yen hali bi a tɔ bɛ yen hali bi an bɛ taa ka taa olu de masala ka taa u ɲɛnafin bɔ dosoya nasiraw fɛ o kuma an b'a fɔ u ɲɛna k'u dansɔgɔ u ni ko u k'a lajɛ ɲamiyankadenw bɛ yɔrɔ yɔrɔ la u k'a lajɛ u k'u cɛsiri ka an dɛmɛ nin kungo la walasa an ka se ka nin taama ninnu ka kɛ wasa ni kunkɔrɔta kɔnɔna la kɛba ni an bɔra ye an b'a dɔn k'a fɔ waati bɛ ka gɛrɛ kosɛbɛ an b'a fɔ k'a fɔ ni e ka labɛnw sabatilen don dɔ b'i fan fɛ ni fɛn tɛ fan fɛ an tɛ an ka kurun ye an bɛ taa kiba fan fɛ n'an seginna ka na o la an bɛ sɔrɔ ka kamɛn di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka kibaru tɔ minnu bɛ yen an b'olu dakolo ci ka filenkolo ci ka sɔrɔ ka kamɛn di ɲɔgɔn ma aw da sɔgɔ aw ni ko. Très bien. Sambu nala julo nata ni sambu damele ko ba fe sambu bakuka sambu ani bamba fa sambu sega fin fa sambu ale de keleme ka juru foni watina ani abda ankunda aywa nyamiya konlaka ngame jo ankar mon ngoni ma fe barinta ngame srofna do ale fe angoni nga tamay ke ba meta ka segi angana dore kon soro dozo soko koni ogoni
o timange de amma ta abi jini abi nyira abi ho do so borobi ko dega ankramo vie Kante Bantigungu ale be manantali kɛrɛfɛ kɛba skene tenga tama damina shini amna kunda aleka kata sukelenga ale fe kata baro aywa dosa nasraw fe ale waraningala chama fa o chaw isra minya kungoro ale o chama fa waraba fra waraningala ka wa dage konin kote minan kote ayni chama fa kase sugu chama weroma okuma mina ta kata baro aywa anaka dusumsu amita kata nya da ka tu baro kayra ka fo jani ame bela jele ka blala angani jamga ye dusu ka jirikoro baro maw mana sigi jirikoro ka baro ke haklu wi nyonda maw mana sigi jirikoro ka baro ke kunklina bi nyonye ni maw sigi jirikoro ka baro ke fendo dabi jenge nga tibo awu nyena okuma dusu ka jirikoro baro kunyeni kaseka hakli jaga boke ka dusu abla minakono min chiena biseka labben chugodi atomi me no ma chien o kaseka latanga kala sago kanye okuma anga la nyini ni wori kama ma fu moye ka fu kuma ai wati an fora ma do ko ulu seke mali dusu yala wi seke mali cheala ulu seke mali somala ulu seke mali muriala nga ulu taruda shati chekolonyai wi wati sarati kando onga wi wati munke numa dusu ya chien to ju kon tina da ukuna de okuma mai wati di angat ma konala an se mi an faso ni seko ni dongo na srafe kasora ma faso inchi angoke faso inchi le jume ima min do ni yereblo la kafoke soma e kasoro ima soma do doso ima doso ya do doso ni roma na eba mina ka duitike flala ka ko aibo anga franyonka aibo anga franyonka kebani ma bane ka bonyon ko kanyonga wele jabire keba kunti dore ma chama mautike menyona ko dugude abisra bela jelefe wori kama yoro chama bebi alfo doso aibo doso tipo parce que ya ba minen kono ka ke politiki ani fenyini wori kama ma fo doso ye bunyani karama be soro min kono we uka minanye uka tuka doso minan kono uka tuka jamana de nyuma minan kono ka ku ka faso de nyuma ni faso kanu minan kono akana yere bla maka dahre menyini siraka aw se mi ayre damaw ni doso ni nyonche ango ke nyonye ma dai se mani kanuma kanyon tamade do ni sugo ni sore bo dama ni derme kelme flasro ko kan na songe o tare or nonte dosa kunti jago kunye akunu akume bla o minade kono nga bini fenti feti lame o kasoro fenti ma do fe nga haklina nyuma bala abi kodon absika ke fenti jigi o kuma jeni o angana jigu banyona anga ku tu minan kono baro biso kanya odela wala ambi fulike katanga dosula ka fulik kengrene di kata ankara mo tayrula ale saran sef tayru kulubali abe tomak tugaw finno saran sef aya nega nyama tara karamo kasim kumbe tomak tugaw finno masega sugo woro dama ni konna na koni ino sara de amanyo yema sega tomak tu ko yala hal nagara nyogome kama en koni no kun sorla ka dama akuna aisense no e kana koni aywa masalan sef aya amake bashi ni na wati mina na nyana bo okuma me tomaktu sora sufu ka fulige kata taru kurwalla ani atiruna barkinyo anga lakana tigala munbi ka anamen wati na me fulige katula katika ngorla la entrege beno Pascal Sissoko amana fumsufu ko adanso ani ko doso ga furba freka ka ngomi surufu abo ka fulige katala kama ke ba kasimima origa interview passé chen me kumare wa ba don fana be ka femi fo aba sidon mama kuno bi ko chamando jamana ngono gui nga aya nyama na fere ke do na tawla anaka seka nyon soro wala saka seka kuma e do na sra franka okuma bisonga nya ko sobe okuma mi fulike katala ka fulik kran ndi kata anga ministre so minye senembe seko ani dongola amu fu ka fulike kata ministre so minye senembe lakanala ka fulike katula kanga dozo fu korofe ka dozo fu klebife ka dozo fu kenyagafe ka dozo fu banife ambe fulike kata aywa tuluba naka dozo dewna ku chesiri ku fanga fra jamana kan alibi anga sika lakana usabati akuma ambe fulide amanaka dozo
naga dusumsu ame fulike ka tu bala de la ku dasko ni ko ka karama bozo mama fo ninga se Suleman Bagayogo ma ame karama solo fo ko Bagayogo ko danso ani ko doso ka furba freka ko frère de doso du Mali olu yere ka lage bolo dale do o kuma o lage ewa o bolo dale no ayre ban boli jona kata ewa ka sigi kana o lage kumbe o tuna ke batra lage ha doso na bo Mali yoro chamana kana kuma wa ka kuma sun sigi dusuya gɛlɛya minnu bɛ yen hakilila da bɛna s'a ma o lagɛ ninnu kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ lagɛ in ala ka ɲuman don ka a ɲuman bɔ a bɛ foli kɛ kɔntɔrɔni sanɛ dosoba ye Mari Dunbiya karamɔgɔ Mari Dunbiya an b'a fo ani a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen keba olu ka gurupu dɔ sigilen don AES kɔntɔrɔni sanɛ AES kɔntɔrɔni sanɛ doso gurupu an bɛ foli kɛ ka taa Mari Dunbiya la ale doso gurupu bɛ yen nɔ min bɛ WhatsApp kan a y'an dɔn a kɔnɔna la doso groupe ni AES ka doso n'o ye Mali Burkina ni Niger doso olu ka fara ɲɔgɔn kan a kɔnɔna la ka masala a kɔnɔna la ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma a kɔnɔna la o de kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ banfora ngaw ka sɔnni o bolo dalen don o kunnafoni an y'o sɔrɔ groupe kan nka don nataw la an n'a se k'an da don o fana na ani AES doso an na se ka masala don nataw la n'an ye Burkina sɔrɔ ani olu doso na masala n'an ye Niger sɔrɔ an n'an se fa ka taa olu doso masala ka da kan an ka baara in ɲɛsinnen bɛ nin na an bɛ baara kɛ ni jamana in bɛɛ lajɛlen de ye jamana in bɛɛ lajɛlen wa doso bi yɔrɔ yɔrɔ la ani doso bi jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn ye wa an b'a f'u ɲɛna k'u cɛsiri hali bi k'an ka togodala doso bɛɛ lajɛlen fo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ka taa an ka waliyangaden dɔ ma ale kɛlen bɛ k'a cɛsiri kosɛbɛ a bɛ waliya doso tɔn kɔnɔ Marigata Fofana an bɛ foli d'a ma wa a kɛlen bɛ k'i cɛsiri walasa seko ani dɔnko o bɛ se ka sinsin cogo min na waliyagaw fɛ yen nɔ an bɛ foli kɛ ka taa la a ka cakɛyɔrɔ la nin waati in na ko a dansɔgɔ ani ko Sankunba ayiwa ko a dansɔgɔ ani ko n'o kɛba don dɔ la a bɛ kama di ma ale kɔni o ka teli ale fɛ a bɛ kama di ma a m'a kɛ kama o kama ye sa a kɔni na kama kɔni d'i ma don nataw la o tuma an tɛna nin ko bila dagɛrɛdara bilen an b'a fɔ k'a fɔ an bɛna senna tama an ka jamukan nata an bɛna o masala dilan dosow fɛ kungo kɔnɔ ka se k'o ci kana cikɛba an bɛna o dilan tɛna kɛ jani kɔnɔna la araba nata an bɛna an to ayiwa dosow nɔfɛ k'o baaraw kɛ terrain kan dosow bɛ lahalaya mun na ani ka kuma ni dosobaw ye dosoya kow bɛ lahalaya min na togodaw la bi gɛlɛya min bɛ dosow ka togoda la dosoya na siraw fɛ Mali dosoya olu ka yeta ye jumɛn ye a la mun bɛ se ka kɛ walasa ko in bɛ se ka bila minɛn kɔnɔ a bɛ se ka kɛ cogo di o kuma u ka fɛɛrɛ n'u ka hakilinaw ye mun ye o bɛna se k'o di an ma an ka taama ni senfɛ wa faso ko yɛrɛ fana na dosow ni mun kɛli ka kan walasa faso basigi a n'a ka kelenya u bɛ se ka sabati cogo min na jamanadenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na dosobaw seko n'u damayira ye min ye a bɛna o ɲini dosobaw fɛ faso nin ye o kuma an b'a fɔ k'a fɔ aw dansɔgɔ aw ni ko seko ni dɔnko dosow ka jirikɔrɔ baro jani sanfɛla la an b'a fɔ an ka sponsɔrw ye aw minnu bɛ yen k'a fɔ ko faso in ka di aw ye an b'a dɔn fɛn tɛ maa kunna dɛ nga aw mun bɛ k'a fɔ ko jamana in ka di aw ye a y'a partager o ye dɛmɛ dɔ ye nga an b'a ɲini aw fɛ aw ka se k'an senkɔrɔma dodo ka kɛ an ka sponsɔrw ye n'i kɛra jagokɛla ye an b'i ka jago kunnafoni yɛngɛ an ka jamukan in kɔnɔna la i ka jagokɛyɔrɔ an bɛna an sen fa ka se n'an ka subahana mansinw ye ka taa i ka jaw ta ka n'a yira kɛnɛ kan yen nɔ wa n'i kɛra ayiwa kɛnyɛrɛ baarakɛla ye e mago b'i ka kɛnyɛrɛ minɛn na i bɛ fɛ a ka lakodɔn o kuma an bɛ se ka kɛ a bɛ se k'an sponsoriser ayiwa an bɛ aw ka o jago fana an b'a yanga an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ walasa diɲɛ bɛ se k'a dɔn cogo min na o kuma jani an bɛ bɛɛ lajɛlen de ye nka n'olu tɛ san sɔrɔ juru kɔ a y'a dɔn an bɛ ka baara kɛ an bɛ k'a kɛ jamana ye an fana jɔyɔrɔ dɔ ye o ye nka k'a dɔn k'a fɔ kɛnyɛrɛ baarakɛyɔrɔ don an yɛrɛ b'an cɛsiri aw ye cogo min na aw yɛrɛ fana k'a dɔn n'aw ka kunnafoniw sirila anw na an bɛ se k'an cɛsiri wa ani min ka kan n'o kɛra an ye an fana bɛ se k'an cɛsiri walasa cogo min na ka se k'aw ka baara ninnu ka yira diɲɛ na o kuma an bɛ foli kɛ ka taa bɛɛ lajɛlen la n'aw kɛra jamukan in fɛ ka jamukan in kanu a y'a partager kosɛbɛ wa n'aw kɛra jamukan in fɛ ka jamukan in kanu wa ni aw ye jagokɛla ye wala ye bololabaarala ye a bɛ fɛ ka lakodɔn a ye ni nɛgɛjuru sira wele o kuma ka kɛ an ka sponsɔrw ye ka fara an ka sponsɔrw kan o kuma ka an sponsoriser jani an ka dayɛlɛlen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye wa n'aw ye kɔrɔli kɛ waati o waati a bɛ nɛgɛjuru sira in na a bɛ maa sɔrɔ a la min ni a bɛ se ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen di aw ma o kuma o n'a kɛ kɛba ye sa o n'a kɛ maa wɛrɛ sa o a kɔni n'a kunnafoni bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'a fo aw ka cɛsiri ani aw ka wulikajɔ la
Kewa kulun seme chenjenga ama sara an lamɛnbaaw la k'a fɔ u ɲɛna k'a fɔ don duman dan tɛ bi kelen dosokuma dosokuma ka gɛlɛn n'i kumana n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la keba parce que n'i ko ko cɛw ni ko cɛya tɔgɔ danbɛ min kan k'a sɔrɔ a ma cɛw bɔ o bɛ dimi dɛ o b'a fɔ k'an y'ale sen bɔ a la k'a sɔrɔ o ko tɛ anw tɛ da cɛw kɔ an bɛ kebara cɛw de kɔ jɔyɔrɔmaw senkanbaw minnu n'u y'u sen bɔ yɔrɔ min na sencinin tɛ se ka da ye bilen o tuma o ye jamana kodɔnnaw ye dɔnnibaw minnu y'a ɲini k'a kalan u faso ye k'u b'u faso dilan u bɛ kɛ jigi ye u faso ma yatimɛw ni falaw ɲɛji cɛba dɔnnibaw ko don aw dansɔgɔ aw ni taw ni goni ka dosow fo sɔfɔrɔ kunna su ani tile olu minnu bɛ jamana lakana k'i cɛsiri u ka sigidaw la ka lakana la sabati an b'a f'u ɲɛna k'u dansɔgɔ ni ko nin ye an ka kulun sere ye cɛɲɛ kan ka foli kɛ ka t'u bɛɛ lajɛlen la an ka dosomuso minnu bɛ yen ni olu cɛw fatura an bɛ dugawu kɛ ala ka saya k'u ma lafiya ye ala ka saya k'u ma lafiya ye sanani kɔntɔn k'u kɔ barika ka barika don dosomusow ni u ka denw bɛɛ lajɛlen la o tuma an bɛ dugawu kɛ cɛkɛba doso ka dugawu kun tɛ bin kunun kɔni ka da ka baya kun bɛ dosoya kɔnɔ doso kun ka kalikan 5 n'a y'a kɛ bilahi hɔrɔnya kalikan tɛ tɛmɛ kalikan in na o tuma o b'a yira k'a fɔ ko dosoya ye fɛn senu ye fɛn min ka senu fɛn senu de bɛ bɔ o da o tuma o de kama doso kuma yɔrɔ man ca doso kuma bɛɛ fɔ man ca dosokɛ sɔgɔma kuma na wurafɛ kuma bɛɛ kɛra kelen ye kunun kɔni n ka bi an t'a cogo don kosɛbɛ dayirimɛ senfɛ dɔw b'a fɔ sufɛ a b'a la kiba dugusɛ maa kɛ n'i ko ko o kuma an ka taa i b'a mankan mɛn ale kun y'a fa y'a bɔ a ma k'a bɛɛ ye hɔrɔnkan ye kalo nka an k'an jija an ka dosoya bila minɛn kɔnɔ o minɛn kɔnɔ o ye tiɲɛ fɔli ye dosoya sigilen bɛ tiɲɛ kan dosoya sigilen bɛ ka balo n yɛrɛ la kan doso ti maa juguya a ti maa asidi a ti maa ɲɛngoya a ti faden to dun ayi doso b'i ye fɛn bɛɛ lajɛlen la dosokɛ bi maa fa o bi bɛn tiɲɛ ma dosokɛ bi maa nkalon dosokɛ bi baara kɛ o bi bɛn tiɲɛ ma dosokɛ bi siya kunfɛ o bi bɛn tiɲɛ ma nka dosokɛ ti nkalon tigɛ a ti namara kɛ a ti janfa kɛ a ti faden to dun a t'a dosoɲɔgɔn den ɲini a t'a dosoɲɔgɔn muso ɲini dosoya ye fɛn senuman de ye n'i ye nin gɛlɛya ninnu bɔ an ka jamana mara la bi a sigida kɔnɔ bi maaw bɛ bɛn u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ye bɛn n'i ye maaw bɛnnen tɛ keba ko kunkurunin dɔ bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ e b'a dɔn ale b'a dɔn min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma an ka bɛn a dɔ b'a bolo kɔ di dɔ ma dɛ o tuma o ti dosoya la o de kama doso mana ba kelen bɔ a bɛ fɔ ko doso bɛɛ lajɛlen bɛ fa la o bɛ ba la parce que kayi doso kidali doso an bɛɛ lajɛlen bɛ tana kelen de la k'a fɔ nin ye yan fɛ doso ye olu tana ye nin ye anw ye doso ye yan fɛ anw tana ye nin ye ayi doso bɛɛ lajɛlen jɛ n bɛ sariya kelen de la o tuma seko ni dɔnko doso ka jirikɔrɔ baro aw ka kalandenni ani aw ka lasilikɛla don fili jalo an b'a fɔ k'a fɔ aw ni ce aw ka kulomajɔw n'aw ka cɛsiriw la janni b'aw ka bila la waati bɛɛ lajɛlen la nɛgɛw karabijuru kun bamanen don kɛbaa fɛ fulakɛ ale